m'a fɛ ka garijɛgɛ sɔrɔ ne bɛ fɛn fɛn fɔ aw ye ne n sigi tɛ nkalon kan yan ne ye dalilu min fɔ a ye a y'a kɔrɔbɔ a bɔ dɛ u bɛ nin kalama o t'an da ma se fɔ ma bilen o u b'a dɔn caman bɛ ka min fɔ a ye a y'a kɔrɔbɔ ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده جمع مالا وركفه ولا مالا ni sura in sɛbɛnni taara se jama mala wala jama mala min kɔrɔ a ye wari fara ɲɔgɔn kan a camanba wari camanba jama mala jama yɛrɛ ka di dɛ a hɛrɛlama kɔni wari ka di marakaw ye a dɔw bɛ yen sisan telefɔni bɛ ɲini ka tila o la donc n'i sera jama mala nin ma i b'o yɔrɔ sɛbɛn siɲɛ 100 ani 37 wala dɔ in na tuguni jama malan i b'o sɛbɛn siɲɛ 100 ani 37 wala yiri dɔ bɛ yen ko jatigi faga zɛrɛnjɛ jatigi faga ladɔ b'o ladɔ susu k'o b'o k'a la n'a ka di ye kan'i ko n'a ye i bolo jɔsi n'a ye o min y'a minɛ n'a bila i kɛra jagokɛla ye o a jɔsi ka taa i ma kɛ jagokɛla ye o a jɔsi i k'i datugu i ka datugu i da la u b'a kɔgɔ dɛ wari caman sɔrɔ o ye data ye nka ni dɔ sɔrɔ ka dɔ sɔrɔ nkalon don o tiɲɛ i m'a ɲɛɲini Konate bilahi o nkalon ye i m'a ɲɛɲini a ma ɲɛɲini dɛ bon hali n'i yɛrɛ tɛ se ka a sɛbɛn nin sɛbɛn cogo la n'i y'a kalan alezi jama mala nin i b'i jɔ ye jama mala kɔrɔsi ɲɛ kelen kɛ o la i bɛ sɔrɔ k'i tɛgɛ kɔrɔta o b'a dada o ka sɔrɔ a kala ka taa bila la ka mun ɲɛma o ye i muso nana ko nasɔngɔ kan n'i y'a natɔ ye mɔgɔntin ko sin ka boli ka don so kɔnɔ i ka nin kɔ ye dada ho nin ka di dɛ n'i ye nin kɔ a jati n'i y'a wuruti cogo la dɔrɔn a ko a ye ko k'a dɔɔnin sigi ko n bɛ ɲɛgɛn na paraki dɔ bɛna suri kɛ a bɛ wari di ko wari bɛ bɔ a kun a b'a kun koyi o bɛɛ ɲɛ tɛ ɲini bilen dɛ ko baji de ne ye 1000 di i b'a ye caman bɛ na moriya sigilen ne t'a fɛ aw ka kɛ mori ye n'o de fɔ denmisɛnnin biɲɛ kɛnɛ o ye tiɲɛ ye ko mori baji de i bɛ waati de sigi a la dɛ i bɛ fasa de wa moriden o moriden n'i ye moriya daminɛ dɔnni bɛ tunu pepu o de la an ka cɛkɔrɔbaw kun tɛ sɔn i ka moriya daminɛ n'i ma san 40 sɔrɔ moriya e ka wari tɔgɔ fɔ ta wari ni wari ko kanu ye ni fɛn o fɛn sɔrɔ a bɛ wari ka bɔ da tɛ se fara ɲɔgɔn kan fo i k'a da yɛrɛ kɛ a bɛ wari ka bɔ yen